Bamanyere che anamusu demse anima bakoro shifi ni shije Malion ambaufu dante folimina bi Mali gouvernement yerema hore amira Nations Unies tribune nyama conseil de sécurité là mbalbaw ambe seka fo bi andi sonjale anan wasale ambe tanunda ala bitugu dungo do anga jamana abe mone bo ana ban kuna wulu alina sorodo ya ira ka fo ko iga hono bi bolo me kongo bila mi no bila maleo ya ira ka fo hore ya folo yani kongo ani mi no che mo ye barabralike ko bi conseil de sécurité ko kuma tedi date do Mali ka kuma la mogore de bi ato dabe du ka kuma la Abdoulaye Diop yo do ira technicien ni la benido ebe Abdoulaye Diop kuma kan iba kala amba fo dondoni kata ibe do fara amanganka des aspects purement sécuritaires, des approches politiques et de développement économique, social et culturel. Cela pour vous dire, mesdames et ako niye jatimineke jamana ye wulika joni chestrike kata jamana re chamache bolola mi me se ka to bi Mali keleme ka chestri minke wala sa gelea bi yoro mununka ni maw bolondo u joro la no ye chamache boloye akoko Mali fanga bolo Abdoulaye Diop ka la seli kono Mali fanga bolo keleme ka chestri sugubeke mun kama basigi be se kana o la tugu jume mi ni nu koronfe bolo wulika joko lobi ga be oka. Les Maliens ont pleinement conscience que la seule réponse sécuritaire ne suffira pas à ramener la paix et la stabilité dans notre pays et qu'il est indispensable de créer un environnement socio-économique à même de fournir des opportunités, mais aussi des perspectives aux populations, particulièrement dans leurs franges vulnérables aux influences. Ako ko tiendo kele ani marfa ani wulikajo ani chesiri ko doron tese kana Mali kele me Mali la ko o doron taban nga fuka bara baile maudeke ka bolo de boloda mi ni jago be jidi soro be jidi aramani absa sabati tomina akoko kele kofe fuka klaka maw manasigi ka boda du uma. Dans la même veine, le gouvernement œuvre pleinement à la restauration de l'autorité de l'État, à la fourniture des services sociaux de base aux populations dans les zones affectées par l'insécurité. Ako kota bani niye jamana maraba ko kunklina laje ube fe ka ko sugu beke fanga be se ka sigin to mina kana fanga sigine kofe fanga bolo fone kana tu aramadenw mogo be jo femunina no service sociaux de base o ti dore Kenya kalan aramadia ti da femunu ko olu be se ka sabati cogo mina ko gouvernement la benendo
o baaraw fana kɛ. Ce qui concerne la présence des représentants de l'État, les mesures ont été prises pour que les cadres récemment nommés, et il y en a beaucoup, plus d'une centaine, presque 200 représentants de l'État qui ont été nommés récemment, prêts à être déployés. Et après leur formation qui comprend des modules sur les élections, sur le mandat de l'aménagement, mais aussi sur les services sociaux de base. Ako kota bane ko jamana kembe ka anorobilaw no oye préfet ni sous-préfet ye olu yɛrɛ caman fo ka taa bila maa 200 bɔɲɔngo la olu kɛmɛ ka yɛrɛkɛ Mali yɛrɛ fantan naani bɛɛ fɛ adamadenya taabolo kalafili labɛnko ɲumanw u y'o degeliw kɛ ale ni MINUSMA yɛrɛ ka baara ye mun ye fo k'a fɔ marabolo kuntigi bɛɛ ye kelen kelen ko o baaraw k'o fɛnɛ latigɛra. Les initiatives se multiplient pour offrir l'éducation au plus grand nombre d'enfants dans les zones affectées par le conflit, ce qui est aussi une préoccupation importante et le gouvernement fournit d'énormes efforts pour permettre à tous les enfants, même ceux qui sont dans les camps de personnes déplacées, de pouvoir continuer à recevoir une éducation digne. Ako ko gouvernement kungrena dronte basigi drone nga ka kalambulu nyuma di demsenu ma u be se ka kalambulu nyuma sɔrɔ cogo jumɛn bɛɛ ka se k'i yɛrɛ kalamina wa o ye kɛlɛ ma se yɔrɔ minnu na olu b'o la wa hali kɛlɛ sera yɔrɔ minnu na olu yɛrɛ fɛnɛ b'o la ale ni maa minnu bɔlen don u sigiyɔrɔw la n'u kelen bɛ ka bɔ u sigiyɔrɔ ka taa gɛlɛya bu kelen bɛ k'u sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ o denmisɛn ninnu bɛɛ jatilen don gouvernement ka nin hakilina kura in fɛ min bɛ se ka na ni kalambulu kuraw ye k'a di an ka jamana denmisɛnninw ma. Toujours dans ce chapitre sécuritaire, il est aussi, Monsieur le Président, il est surprenant que dans le cadre du récit factuel, le rapport du secrétaire général est passé sous silence la saisine du Conseil de sécurité par le Mali, le 15 août 2022. Ako ko nin bɛɛ kɔfɛ lakana bunakun sanfɛ ko mun yɛrɛ ye jɔrɔna ko ni kinkini ni kamikami ye n'a y'an gbɔ an dusukun na a ko o ni kunnasigi n'o secrétaire général ye ko jamana ye damakasi sɛbɛn mun na don an ka balima dugu kama n'o ye nanzara dugu n'o ye faransi ye o yɛrɛ kɛra i bɛ ala kali ko a jatilen tɛ i n'a fɔ ko fɛn yɛrɛ ma kɛ. n balimaw ni discours ni ye jateminɛ k'a la an bɛna don faransi ka hakɛw de kɔnɔna la sisan ka taa donc technicien an b'a ɲini fɛ i ka hymne national k'a la an ka don faransi ta kɔnɔ joona faransi ale ni Mali bɛna ɲɔgɔn dala minɛ yɔrɔ min na an bɛn'o de ta san k'o walawala. Abe haketu jamana jonjon ango lame angata tani kumakanw ye. Et les violations répétées de l'espace aérien par les forces françaises. Ces actes d'agression d'une extrême gravité qui constituent, vous le savez, une violation de la Charte des Nations du droit international. Nous pensons que, mesdames et messieurs les membres du Conseil, que ces actes ne doivent pas rester sans suite et votre Conseil est interpellé fortement au Mali. Ako y'i ɲɛ ci anw ka damakasi sɛbɛn kan min donna faransi kama min ni faransi ye anw ka sankolo ka a sariyakisɛw k'u sɔsɔ ka tɛmɛ ni pankuru ye ka tila ka tɛnɛmako caman kɛ n'o bɛ tali kɛ Nations Unies yɛrɛ ka sigisen a sigiden 51 na min bɛ kuma nin n'a ɲɔgɔnna kow kan nka nin kɛra e dun sigikun tɛ dɔwɛrɛ bɛn ani tilenya ani adamadenya jo sabatiw la sabatili kɔfɛ nka nin kɛra e yɛrɛ ɲɛna i ma kuma a ko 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 o ni kunnasigi ko ye n gwan kamana na dɛ tɛmɛ n'a ye. C'est pourquoi le gouvernement renouvelle sa demande d'avoir une réunion spécifique du Conseil de sécurité
qui lui donnera l'occasion de présenter des actes de duplicité, d'espionnage et de déstabilisation de la France à l'encontre du Mali, y compris le partage de renseignements et le largage de matériel au profit qui sont à l'origine de l'insécurité et des violences contre les populations civiles. Populations civiles qui, mesdames et messieurs, ako odiake nya nyini mba nyini ifetu nye demokrasi sebam na do ika sigaka mima to mina ni dalwawi dalwa mi naba yaka foko France be kofla ni jigala kabe an deme aba an jugu deme aye minon fli no e largaju ye marfo bola muru bola bamu bola kelke minon bola ota banende anana ni kunafoni minon fene mime an wa kunafonu taku kamaru nyonga kada an juguma mimbi an wa lakana bale are judo fleni akoko onika kunasigi an ba fi ina yamara da amasa iki dado kumaina kuma min ban fe e kalame alame ke alame temenu kumai attendre du Conseil de sécurité qu'il assume sa responsabilité principale de maintien de la paix et de la sécurité internationale. Oh, est-ce que tu doreo ben anin kilinya obisika sabati to jume na unana nin dalwe mi me klaka mado be kodo kera ako est-ce que ku yodi aketo ike sigili kenkeren nkesa amba nyini fe on tisaka ni kuma ifo nin dalwa tambolo sigili kenkeren nyini anyini sa anye kodo da ama ameseka ayere nyefo to jume oninga kuna sigi no secrétaire général. Nous avons également pris à témoin à travers cet exercice l'opinion publique nationale et internationale qui doit être édifiée pour une fois sur les causes profondes et facteurs qui créent l'insécurité, la déstabilisation. Odiake anye dien makansere dien kono ani dien fantan ani nanbe mama ke ka don ka foko basigi baliambe anga sahel kungo kono ni bina keme ka antoro ka angwa ankamanana akoka judo fleni mamu be dugu de me ka kleka dugu sinaw de me ka kleka majugu de me ka do fleni a do fleni oni eko ke sigi ku yen beni kelinye oh alame temeni kuma e l'expansion du terrorisme dans le Sahel. Oh ni ne be ke sababu ka ninjwa wale ka asensen ka la tarikana ka kebra fleni ou de me bra fleni oni temeni kuma e Situation qui lui est imposée, tout comme les manœuvres et les entraves à la tenue de cette réunion spécifique pour la manifestation de la vérité dans cette partie du Sahel. Ako dora te boy aw khane sigilin ti dore aw be fe ka tien dugu ka kla ka kuma elema fulando aramadon kuna komi fora no o ka jugu nye pane bo kuna damu lo kuna nga komi rebe wala saka tien o mamu ka aramadon balukuma la aw keme kan sigilin ke o de kama no te kojugu be munga jugunene temene wala dai. En tout état de cause, le gouvernement du Mali se réserve le droit de recourir à la légitime défense, conformément à l'article 51 de la Charte des Nations Unies, mais aussi conformément à la lettre numéro 0444 MCI en date du 15 août que le gouvernement du Mali a adressé au Conseil de sécurité. Donc le Mali se réserve le droit de recourir à la légitime défense si la France continue à porter atteinte à la souveraineté de notre pays. Ako ni kuma be kofe oni a tongulu a jamakulu jenselegena ni tomba tondimpe mbaw ken sere ni kan bana ka be kofe ani nye bataki munti jenselegena ni tomba ma ani nye jemo ken sere ni francier ka klaka dangari wale nunu ketu Mali jamana la akombin tasra mi nabe bla yalla kana minen kono lo légitime défense na lebe sigilike oni yere ka charakse mi be a texte biduru ni kelena abi talikoka akona yake mbi fenkala abina afamu wa ayo sere de ayo sere wa jemo be o sere ni francier ni nyana boyenko ke ne kon kumara ka kuma danima ngana ya nyona woreke dalwa mi memulo be fen yala amasigi ni femi à son intégrité territoriale et à sécurité nationale. Oh, Mali be, Mali lakana de kama, ani Mali dugukolo be lakana kama. No sosoba kara mami, Mali la benno ka koko la, ya lakana re minen kono, no légitime défense. Sur la question des droits de l'homme, je me réjouis de la baisse constatée des cas d'atteinte aux droits humains sur la période couverte par le rapport.
ako fem betale ke jo sharia la mbi dan seben fura min bora kalo saba folo kono no betale ke jo sharia ko kan. Cependant, contrairement à des allégations sans fondement et entretenues à dessein, les opérations militaires des forces de défense et de sécurité du Mali sont conduites dans le strict respect des droits de l'homme et du droit international humanitaire. Ako ko kuma kalo kan munu bi fo ani lagosi kuma munu be fo mba sebentiye ka fo Mali finitigu u lamona jo sharia sabatili munangu bunaku kono kelere buluma armadia be toboto togomina. Conformément à sa politique de tolérance zéro, le gouvernement du Mali, à travers la justice militaire, a jugé plusieurs cas d'infraction relevant de la compétence des tribunaux militaires et de nombreuses procédures ont été ouvertes. Ka kenyani Mali yere ka ati yafake femi nyangiliu ki inyeto kan aw Mali yere kiri mun daele kiri mun bi talike finitigi mun be nu yo jo sharia ke o ma se oninga fola ko Mali yere kiri kringere no o sigo kono ka nyangili ta ko o finitigu kisegere barsabla Mali ti jene abada hake o ka toro ou bien hake o ka pruti ou bien hake o ka bunyabalia Mali ti son abada ki daka finitigu ko ola ai. Dans ce sens, dont certaines sont en cours d'instruction préparatoire au niveau du tribunal militaire. O kiri re do be sena do be sikaseli bulukan femi kele masa finitu yere ka sikaseli soyi no yuka kiri soyi baro be sena ola do nyangira do be sikaseli buluka do bara be sena. S'ajoutent notamment à ces mesures les enquêtes ouvertes pour la recherche de la vérité ainsi que la relecture du code pénal, du code de procédure pénale et du code de la justice militaire pour prendre en charge ces situations. Kumate baro be sena iba ka fo sikaselu dele ne do mun ko mun kele flene ka kenyani anga nyargel ga sharo ne code pénalu ye mimbatu femi finitu ka kirisoyi abseka ka barke tugumina bonyani karama kono. Je salue ici l'appui de la MINUSMA dans le cadre de la tenue de la deuxième audience du tribunal militaire. Ako ni yoro lambe MINUSMA refo ale miya andeme ka femi kiri kenegene munu kera na sigili flana kera mi metalike finitu ko bunakuka. Audience au niveau de la juridiction de Douenza ainsi que sa contribution à l'amélioration des conditions de détention et de sécurité dans certaines prisons au centre du pays. Ako sigili kengene munu kera no o kera ale ni jabi munu yere be ni olu yere be kasola ale ni sigili yere fene mun kera douanza mara kono munu yere fene be kasola ame ministre fo ayan deme ko olu yere ka kaso yere ube gela munu kono kasola ka dota ka bo o kan ale bi o bara o be sena ame ministre fo ale re miya an deme o bara la. Je dois dire en outre que la justice a ses propres exigences, lesquelles commandent que les allégations contenues dans le rapport, qui ne sont pas paroles d'évangile, soient étayées par des preuves objectives, ou tout au moins qu'elles soient fondées en leurs principes, ce qui n'est pas toujours établi dans le rapport. Akona ine ka foko kiriba yere de bulu ibe kuma chama fo o dalwa te kiri kono kuma chama fora ay seben fora munu bano ya rapport nuni nga anya ka fo dalwa munu nana dalwa sabatilonte dalwa sahalinte nga kritikalaw u ka ko ferew anu ka kiri kalan ani baro kan ke tomina u ka kiri barabu u yere de bulu note seben fora kun folo munu bora do kuma munu boro o kono ale ni kuma dalwa munu sur la kritikalaw bulu ulu te talike nyogona. Cependant, je le redis avec force. Le gouvernement du Mali reste fermement opposé à l'instrumentalisation et à la politisation de la question des droits de l'homme à des fins de déstabilisation, d'intimidation ou de chantage. Ako gouvernement tola mbeni fo kan korota ka foni fangay mauma kibe joshariata kibo ke kumafili banflay ka fo kibina jamana indafri wala mako ke kunye ka do anka ako malite chenui mashife ke de bina joshariata ki du ko kofe ka fo kibina nyangilita ka malite segere ay ko o malite tugunde kanti chenui. Au demeurant, il est tout aussi regrettable de constater que certains mécanismes des Nations Unies mis en place soi-disant pour aider les pays en crise fassent l'objet des mêmes instrumentalisations par des influences extérieures. Ako ola
Jesselgani tomba rebe ire kalafli katemeni josharia e kata gelea ta ka mausegere dugula dugu munbe gelea kono ka foka biti I dugu jamana don re ka kana kofe ka soro hakina wore bala abika nafa wore nyini mite jamana don ka kana. Dans ce chapitre, le gouvernement du Mali constate avec regret que le groupe d'experts des Nations Unies sur les sanctions concernant le Mali, créé par la résolution 2374-2017, outrepasse de plus son mandat, tant dans la substance des événements à examiner que dans sa zone d'opération qui est exclusivement limitée aux régions du nord de notre pays qui sont concernées par la mise en œuvre de l'accord. Ako kule jatimine ke kulu mun sigira no yɛrɛ kɛra aramadin dɔningala baw ka kulu Nations Unies fɛ n'a ma fama ko groupe d'experts olu yɛrɛ ye baara min kɛ u bɔra u ka hakɛ kɔnɔna la baara danu bolo hakɛ min kɔnɔ u bɔr'o kɔnɔ wa u yɛrɛ kan ka baara kan ka dan yɔrɔ min na n'o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo yɛrɛ ma u bɔr'o bɛɛ kɔnɔ o kuma na u yɛrɛ taara u da don jamana yɛrɛ kɔrɔfɛn bolo ma u bɔr'o bɛɛ kɔnɔ u taara u da don yɔrɔ la fɛn min ti u da donna ko ye wa u taara u sen don ko la fɛn min ti u senna ko ye. Le gouvernement a toujours coopéré et de bonne foi avec les mécanismes relatifs au régime des sanctions, notamment le comité des sanctions, avec lequel nous entretenons une bonne relation. Toutefois, nous envisageons de réévaluer notre coopération avec le groupe d'experts à l'aune du respect par celui-ci des termes précis de son mandat. Nous vous avons saisi par écrit le Conseil de sécurité par rapport à cette question. Ako Mali jamana ye dugu mun na bɛnnen don ka baara kɛ ni kulu ye kulu minnu bɛ josariya sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ o de y'a to an n'a bɛnnen don ka baara kɛ n'aw ye nka an ye sɛbɛnfura ci aw ma nka aw kana bɔ aw ka baara minɛn kɔnɔ aw kana aw ɲɛci aw ka baara kan aw kan ka dan yɔrɔ min na aw kana bɔ o la wa an y'o sɛbɛnfura ɲɔgɔnna ci conseil de sécurité yɛrɛ aw ma aw k'a ɲɛfɔ aw ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ josariya baara kɛli la anw n'a bɛnnen don ka baara kɛ n'u ye nka a ka kɛ josariya yɛrɛ minɛn kɔnɔ a kana kɛ k'a fɔ ko wɛrɛ bɛ ko kɔfɛ an ma sigi ni min ye. En ce qui concerne la situation humanitaire, le gouvernement du Mali reste très préoccupé par la situation précaire des réfugiés dans les pays voisins, que je remercie ici pour leur hospitalité à l'égard des nôtres. Le gouvernement reste également attentif au cas des milliers de personnes déplacées, y compris leurs enfants, dans le contexte de la rentrée scolaire. Nous sommes d'autant plus préoccupés que les fonds nécessaires aux besoins humanitaires, comme cela a été signalé tout à l'heure par le représentant spécial, ne sont mobilisés qu'à hauteur de 30%. Cependant, je vais donner cette assurance à nos compatriotes dans cette situation difficile. Le gouvernement du Mali continuera à s'atteler à réunir les conditions, non seulement pour leur prise en charge adéquate sur place, mais aussi et surtout pour faciliter le retour dans leur localité d'origine, dans la sécurité, mais aussi et surtout dans la dignité. Ako armadien yɛrɛ bolo ma gɛlɛya bɛ an ka balima minnu kan ani an sigiɲɔgɔn minnu kan ani maliden minnu kan u sigiyɔrɔ la a ko gouvernement b'a kalama n'o o ye fanga bolo ye k'a dɔn k'a fɔ a ka baara bɛɛ kan ka kɛ mun kama olu bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ cogo min na u sigiyɔrɔ ni u sigi bolo la wa musaka fɛn fɛn kan ka don o baara da fɛ an n'a bɛnnen don k'o don o da fɛ wa gouvernement kelen bɛ ka cɛsiri sugu bɛɛ kɛ u bɛ se ka segin u sigiyɔrɔ la cogo jumɛn ni kana kɔnɔ bonya kɔnɔ wa ka tila ka kɛ fɛnɛ tun u ka tila ka fɛn min lakana sɔrɔ ka kɛnɛya sɔrɔ k'u da don kalankow la u ka se ka hɛrɛ sɔrɔ nin bɛɛ la o kuma na an n'a bɛnnen don o baara kama n'o ye fanga bolo yɛrɛ ye. Mesdames et messieurs les membres du Conseil, j'ai également pris bonne note de vos remarques et observations en ce qui concerne les défis opérationnels posés à l'aménagement. Le gouvernement du Mali s'est organisé le départ de la force française Barkhane. Il n'y a donc pas de vide sécuritaire à cet égard. Nous invitons par conséquent l'aménagement à pleinement coopérer avec la partie malienne en vue de l'efficacité de nos actions communes sur le terrain. Ako France genen ko fɛ Mali fɛ Mali ma sigi ten dɛ Mali y'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ lankolon tɛ yen dɛ France talen kɔfɛ Mali finitigiw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la an bɛ ɲini MINUSMA fɛ a ka na ni Mali finitigiw ka baara kɛ maliyɛnw ka hɛrɛ ni baara ɲuman kɛli kama maliyɛnw ka kunkilenna kama barisabula Mali finitigiw ye jɔyɔrɔba de fa u tila ka wulikajɔba de kɛ bi u bɛ baaraba de la min n'a bɛ se ka France nɔrɔ bila n'a y'a sɔrɔ France de bɛ MINUSMA yɛrɛ dɛmɛ fɛn caman na bi Mali labɛnnen don k'o dɛmɛ ɲuman di MINUSMA ma an ka jɛ ka baara kɛ. Vous comprendrez ici, contrairement à ce qui est véhiculé, qu'il n'existe aucune volonté de restreindre
les mouvements de la mission. Il y a plutôt de la part du gouvernement du Mali une volonté d'affirmer notre souveraineté sur notre territoire, une volonté de coordination, mais une volonté aussi de partenariat avec la mission tenant compte de ce contexte nouveau. On banete ministre ka munumunu ma de on sono no ministre ka munumunu ma aka munumunu ni tanga segin on sono no ma ngambe fe akake Mali finitu ka yamara de kono bara be keni Mali finitu ka yamara nu ka yeta ali ni uye bara la bentu mina bara be ke de kono. Le gouvernement a été amené à prendre des mesures pour des considérations de sécurité nationale essentiellement. Suite à l'arrivée sans base légale, mesdames et messieurs, sans base légale de forces étrangères qui se présentaient sous la bannière des Nations Unies. Ce qui est profondément préoccupant et ceci doit interpeller votre Assemblée. La suspension des rotations qui s'en est suivie n'a été que temporaire. Elle a été immédiatement levée suite à la mise en place, comme le représentant du secrétaire général l'a dit avec moi, d'un cadre permanent de concertation de haut niveau entre le gouvernement et l'administration qui comprend pas moins de 7 membres du gouvernement pour moi. Mali ma ban dore ma koy Mali ko ani ministre ka barake nga ministre ka barako nakra bateme sradi ara madum be nani muru ni marfa yo ko ministre antu na togodon antu tatogodon Mali ko o de tirake bi angala je ka sigi sen krenkrene labe sigi sen krenkrene mun kono ministre bi iyera kono baraw be pese mamunu be na ministre ka barako no olu be se kala don ko do togomina o de yake anyi ministre ka munumunu jo nga ka munumunu jora anga jamana re marasoba sandigelela no ye jamana nyemo ko na akrefa mo ye sigili krenkrene no kera ka lajɛ fili minnu bɛ baara kɔnɔ ani aramadu bɛ dondoni minnu kɛ bɛɛ bɛ i yɛrɛ fɔ i ye ministre ye an ye fusiro de dana ka kow lajɛya nga ministre ka munumunu a daminɛla nɔ la. De notre engagement à travailler avec la mission pour trouver des solutions. Ce cadre a permis de régler les questions de rotation et ce cadre aussi qui est permanent permettra aussi d'apporter des solutions à d'autres difficultés qui se poseront à l'administration. En tout cas, nous serons toujours disponibles pour envisager ensemble des solutions. Sigili min kɛra ne aw sara an bɛɛ ma a kɛra sababu ye ministre ka baara cogoya o dɔnna baara mun kan ka kɛ o dɔnna n'i bɛna ministre kɔnɔ i kan ka na cogo min na o yɛrɛ fɛnɛ dɔnnen don a kɛra sababu ye bɛɛ y'i dan dɔn Mali y'a ka hakɛ dɔn ministre yɛrɛ y'a ka hakɛ dɔn. Dans la perspective de l'élaboration de la revue stratégique, le gouvernement du Mali affiche en priorité le recentrage de la mission sur les fondements de sa présence au Mali, notamment l'appui à la restauration de l'autorité de l'État sur l'ensemble du territoire, mais aussi une meilleure articulation du travail de la mission avec les autorités maliennes. Jamana marabaw ya hakili jagabo ke u ya ira ka fo ministre nga bara sake kunfɛ bara yeti ka bla be yala la yɛrɛ ma o tsake o de ato anya hakilu jagabo a be se ka hande me yɔrɔ mun na a ka munumunu kɔnɔna la ale ni falo be se ka togo jumɛn min anw be se ka nafa sɔrɔ ale yɛrɛ la togo min na an ka bara kɔnɔ a kana kɛ ke ministre bɛ na a be yala a kunfɛ ten mais a ka bila minɛn kɔnɔ minɛn mun a be se ka kɛ majɛ ba anw jɛ yɔrɔ min na a b'o dafa. Je crois que sur ce chapitre aussi du travail de l'aménagement, je crois que le représentant de la France affirme que l'aménagement est plus apprécié dans les régions reculées de notre pays. Je voudrais à cet égard lui rappeler la devise du Mali, un peuple impute une foi. Il n'y a pas des régions des Maliens du Nord et des Maliens du Sud qu'on tenterait d'opposer les uns et les autres. Mais je crois que les sentiments que les Maliens expriment à l'égard de la mission à l'intérieur du pays n'ont d'autre vocation que d'encourager la mission à assumer pleinement son mandat, qui est celui de la restauration de l'autorité de l'État sur l'ensemble du territoire malien. Et je vais réitérer encore une fois dans ce micro que le Mali est pleinement engagé à coopérer avec la mission dans l'atteinte de son mandat et dans le plein respect de la souveraineté de notre pays. Ako kanke ko ka fɔ ko awa fɛn min ye Faransi ka lasigiden bɔra ka kuma min fɔ ko MINUSMA yɛrɛ tanunenba don Mali yɛrɛ kɔfɛ duguw la ayi Mali ye kelen de kɔfɛ dugu tɛ yen kɔnɔna dugu tɛ yen kaɲaka dugu tɛ yen bani dugu tɛ yen Maliyɛn den bɛɛ ka lakana MINUSMA kan ka fo ka waliɲuman dɔn n'a bɛ fo ka waliɲuman dɔn bɛɛ de fɛ mais k'a fɔ ko dɔ bɛ MINUSMA fo dɔ t'a fo an bɛ min ɲini MINUSMA fɛ dɔrɔn a k'i janto a yɛrɛ ka baara la a k'i ɲɛsin a ka baara ma a mana farafarali la n'i ye jateminɛ kɛ Mali ye dugu kelen de n'i ye Mali yɛrɛ ka kunkilennaw jateminɛ Mali ye jamana kelen kunkilenna kelen jamakulu kelen n'o ye tiɲɛ ye
farafari te malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni faransi ka lasigiden ye kuma min fɔ ko MINUSMA yɛrɛ bonyalen don Mali yɛrɛ kɔfɛ dugu la ko kɔfɛ dugu tɛ yen dɛ Mali fan bɛɛ ye kelen ye. Monsieur le Président, certains membres du Conseil ont aussi évoqué le dossier de l'arrivée illégale et sans autorisation des militaires de la Côte d'Ivoire, et lourdement armés, et qui a également suscité beaucoup de commentaires autour de cette table et même en dehors de cette salle. Je note avec regret que le rapport du secrétaire général, malheureusement, omet encore une fois de faire référence à la note verbale MINUSMA bar PORT bar NV bar 226 bar 222 en date du 23 juin. Par la mission elle-même établit clairement qu'il n'y a pas de lien. Encore une fois, mesdames et messieurs de la Norvège, des A3 et de l'Albanie, il n'y a pas de lien entre la mission et les 49 soldats qui sont arrivés sur le territoire malien. Machamanda sera ma akwa sigida ina ne yo conseil sécurité sega sigida ina sigilila ka foko Mali ye korba fintigila ka do o mine Mali ma korba fintigila ka mine ina fo aba fo to mina Mali ye mawde mine munu ni manama fendana nga MINUSMA ale re nyingara ay sebenfura kerengereni ndi sebenfura mun konna la nae awa ala danti akono kayira ka fo ale te nundo akam gote anu maje barama wa umana ale ka bara konna la. Je crois le 12 juillet, le porte-parole du secrétaire général a aussi affirmé très clairement en renforçant cette thèse qu'il n'y en a pas. Je crois que ça doit être très clair dans la tête des membres du Conseil qu'il ne s'agit pas de troupes des Nations Unies. Toutes les troupes des Nations Unies qui arrivent au Mali, qui suivent le protocole, sont agréées. Leurs troupes sont facilitées. Même hier, quand il y a eu l'incident, c'est en quelques heures que l'autorisation a été donnée pour l'évacuation des soldats. Je crois que il faut... Ako ni ko ko jelen ko yi aw ye seben fura da ma je kalo kle temps ani fla dankelu kera ka fo ko ni manu ni MINUSMA te nyogo sarala korbar ko lega chemu nana anga dugu konna la iba ka fo dankeli MINUSMA rek la ka tunga kla ka seben fura cha ama je kalo kle temps ani fla ka be pese kono ka fo ale te nunu don atu u borodo wani kuma ka jeya conseil de sécurité ma be kungolo kono aw be bien aw be kungolo kono aw ka don ka fo ko dangania foite nunu ni Nations Unies no e jenselgana ni tomba chewye o kuma suru ye munye ali kunu femi gela mun kera ni do gela do na ko ni nyokoche mamun be no lu banato do no lu kunga chekata ibine ka fo o lu ka seben furanda na yoro ni kelen ko bara beke ni mamun nana MINUSMA ka hake kono ibi labe MINUSMA ka tabuloma MINUSMA ka sharia mi iboke ikena seben furam for iboke nga numa na MINUSMA ka bara hukum minen konnala amalgame à ce niveau. Donc la justice malienne est donc saisie de cette affaire qui ne concerne pas les Nations Unies. Mais malgré les dysfonctionnements et les manquements qui ont été reconnus à la fois par les Nations Unies et la Côte d'Ivoire, le gouvernement du Mali s'est toujours dit ouvert à une solution politique, à une solution diplomatique, notamment à travers la médiation du président de la République togolaise, dans l'esprit des relations fraternelles et de bon voisinage qui ont toujours caractérisé le Mali et la Côte d'Ivoire. Nous sommes des pays frères avant tout. Ona taota dalwa keleman soro ka fo ni manu mbora rojume duguma soro misra ka afo dalwa masoro MINUSMA re bolo ka kla ka fo kale ba fo ale ka moyen nuni nga ona taota gela munu kera tanama ko munu kera iba ka fo maje munu kera barakono Mali ya siga fo nyeini fo ka ke femi Togo ale jamana kantigi no ye fore o ye mamun blakana ale ni Mali re maboko ka wuli ka jo aya laje muso saba mun bala ko bla armadia ni jochara re buna kun konnala. Cette médiation a déjà permis la libération, pour raisons humanitaires, de 3 soldats féminins. Pour donner toutes les chances cependant au processus diplomatique, le Mali lance un appel aux différents intervenants à éviter tout parti pris et à inscrire leur démarche dans une approche seulement constructive et aider à trouver la solution. C'est surtout ce qui est attendu de nos partenaires, mais c'est surtout ce qui est attendu des Nations Unies. Mali be minini aw befe aw mama dabi nin ko ina aw mama be delila aw ka faraka aw da mado koka ou be ka aw nyetugun tienka aya aw sin tienla wa meni minini aw fe meni clean ni Nations Unies re nyama aw fe meni clean ni mama dabi nin ko la ikan nyinin kana ni benin clean ni joli nga faraki da do koka wala maki nyetugun tienka. Monsieur le Président,
en soulignant que le peuple malien a décidé de prendre en main son destin. Les Maliennes et les Maliens soutiennent pleinement le gouvernement de transition dans les réformes politiques et institutionnelles ou dans les efforts et les actions en cours pour la sécurisation de notre territoire national. Ame fika mi ɲɛfɔ aw ye k'a yira k'a fɔ ka kuma kuncɛ ni min ye aw k'a dɔn k'a fɔ jamana ka nin baara ninnu o kuma na ninnu ye fɛnw de ye min ni Mali labɛnnen don malidenw dalen don Mali la Mali bɛ ka baara kura minnu boloda nin baara ninnu kama o kuma na Ablaye Diop ko k'a bɛ baara kuncɛ n'o ye. Les biens, mais aussi dans la fourniture de services sociaux de base aux populations. Pour conforter ce soutien inconditionnel, le gouvernement s'attelle à l'organisation d'élections générales, transparentes et crédibles qui marqueront la fin de cette période transitoire en mars 2024. Ako o de y'a to Mali kɛ bɛ ka kalafili labɛn kalafili min na an bɛ fɛ ka transition kuncɛ ni kalafili jɛlen maliden bɛɛ sɔnna ma o tɛ se ka abada fo ka yɛlɛma kɛ ko dɔw la o de y'a kɛ fɛn min ye sariya sunba ɲɛbila baaraw ye olu baaraw bɛɛ kɛra an bɛna o kuma na o de ye baaraw kɛ o kuma na Ablaye Diop b'a fɔ k'a bɛ bɔ kuma la o yɔrɔ la nka an b'a ɲini aw fɛ aw ka Faransi représentant ka kuma lamɛn Ablaye Diop bɛna a jaabi ni min ye technicien a bila ka taa ɲɛfɛ o yɔrɔnin na dɔrɔn o de ka bon maliyɛnw ma. De l'ensemble de nos partenaires, la réalisation des chantiers majeurs de l'État qui guide désormais l'action publique pour l'intérêt du Mali. Le choix de partenaires opérés par le Mali. 3. La prise en compte des vitaux. Son Excellence M. Diop de sa déclaration, le représentant de la France a demandé la parole. Ni yoro ina France ba nyini Malien ko ka kuma dale ma abe fe kana Mali dala mine ni yoro la ni ne nafa ka bo kuma bela aw bina Malika yere ma horiya don yoro de la aw bina Malidenw ka cɛya don yoro de la aw bina don ali bi an bɛ an kuma ka France ka yoro ni kala bideli. Je lui donne la parole. Merci Monsieur le Président. Bɛɛ name. Je tiens à rétablir la vérité après les accusations mensongères diffamatoires telles que contenues dans la lettre du Conseil de sécurité le 15 août devant ce conseil par le ministre des Affaires étrangères du Mali. Je rappelle le redéploiement de l'opération Barkhane malien s'est achevé le 15 août du Mali soldats français. Le communiqué publié à cette occasion par la présidence de la République française a été transmis aux membres de ce conseil. Français la ɲɛmɔgɔ so ye o kuma na jaabi min bɔ ka tila ka dantigɛli min kɛ o la o y'a ci Nations Unies yɛrɛ ɲɛmɔgɔ so ma. 7 février dernier, à la suite d'une concertation approfondie avec l'ensemble des partenaires engagés dans la lutte contre le terrorisme. Barkhane bɛ segin ka bɔ o kuma na Mali kɔnɔ nka a bɛ taa Sahel kɔnɔ a bɛ taa ani dugu minnu labɛnnen don k'a kɔnɔ u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Et opérationnel n'étaient plus réunis pour rester engagé au Mali. Mali ye o kuma na damatɛmɛ wale min kɛ a n'a ye sariya sɔsɔ min kɛ o b'a yira k'a fɔ ko France tɛ se ka to Mali kɛrɛfɛ. Elle a toujours fait preuve de transparence à l'égard de la. France furadama ye hɔrɔnya k'a ka baara kɔnɔ ani jɛlenya an b'a ɲini radio ɲɛmaaso fɛ u k'a to an ka nin yɔrɔnin fɔ dɔrɔn Ala kama s'il vous plaît a to an ka nin yɔrɔ fɔ dɔrɔn. 13. Intervention qui reposait sur une demande des autorités maliennes. Ko France nana intervention min kɛ n'o ye wuli ka jɔ ye ko Mali yɛrɛ de y'ale wele dɛ. Je regrette profondément k'ale ni bɛ nimisa France nimisalen don. Et infondé. K'ale nkalon min tara ka d'ale la. De manière répétée. Ka to ka nkalon fɔ sɔn aw sigi o sigi a bɛ nkalon ta ka da France la. Je rappelle que la France. K'a b'aw hakili lajigin. Pendant 9 ans. Ko France ye san 9 de kɛ yan. À la demande de ce pays. Pour combattre les groupes armés terroristes. Ko France ye san 9 de kɛ yan ka na an dɛmɛ ko ka terroriste kɛlɛ. Français ont payé le prix de leur vie dans ce combat. Ko Français dɔw sara o kɛlɛ la min ne Mali dɛmɛni la. Violer l'espace aérien malien. K'olu ma Mali tankolo kɔni sara foyi sɔsɔ. Violation
du cadre juridique bilatéral de l'accord conclu par l'échange de lettres en 2013. Malgré la dénonciation unilatérale et injustifiée de cet accord par le Mali, le domaine dernier aux côtés de tous les États responsables qui font le choix de la lutte contre le terrorisme, nous poursuivrons le combat contre le terrorisme première victime du terrorisme. Je vous remercie. De sa déclaration, il n'y a plus d'oratrice ou d'orateur. Son Excellence, Monsieur le ministre, Monsieur Abdoulaye Merci, Monsieur le Président. Je m'excuse vraiment de devoir prendre la parole parce que je pensais que la réunion était terminée. Président Bifo, répondre aux déclarations. Mais je crois que sa prise de parole justifie encore une fois la session que le Mali a demandé pour pouvoir présenter ces éléments. Parce que Akoko Francis kuma tali minyini ki yere nyefo ko de bato ale bato onika yamona di malima ka dalwa da keneka iko mi Francis bi dalache onika yamona di malima aka dalwa da keneka wara ka dalwa da keneka tabani kuma e ablejo. La France a commencé à répondre qu'elle donne son accord pour que nous puissions avoir cette session. Ajoy koko menya kum Francis rebela ka jabili ke sisa kuma kum mangunino ko Francis ka fo conseil de sécurité la dron ko tiendo aya fo malien kana ni dalwa aya fo dron malien kana ni dalwa tabani kuma e l'État malien amènera à la face du Conseil de sécurité, à la face du monde, des preuves concrètes et tangibles de ce que nous mettons. Ajoy ako ko ka toto Mali kana naka dalwa miti soso alebe ajo Francis la aye mineni terusuma aye word de terusuma aye kuna fo de terusuma aye terusu deme ko barala kale ba dalo ko me ko français ka fara malika ko ka ni Nations Unies fe ni français dalé do aye la ko kana ni dalo anu ni temenu kuma la crédibilité du Mali. Le Mali n'a pas fait ces déclarations à la légère. Nous savons qu'il s'agit d'actes et de déclarations extrêmement graves. Ijoy ko malima ba femi yamora damakasi sabanye malima do akun fere maliba do kuma mun ba kono ni mali jotala abe juga malima wa kuma jugu do nga mali dalendo aka dalwa de la temenu kuma mettons en jeu la responsabilité et la crédibilité de l'État malien. Donc je souhaite que la France soit maintenant porteur de cette demande pour cette réunion spéciale. Merci. Ijoy ako na so France dalendo ayela France yere ka nyini conseil de sécurité fait ko tien ka bangi komi abeka jabili ke sisa akoka lete abeka consensus ka jabili ke kola France yere ale ba nyini Mali yere ba nyini France pesa aka nyini conseil de sécurité fait ko mako galondo akoko Mali gouvernement galondo kadalla ko tiente o France yere ka nyini sa ala kama ka sigi ko tienda sigili kenegren dossier ka ko France ko nyini ke able job mbalmo ni me anga sigili kunche ka arajo nyemuga sofu u anga tantemena mais u belata arajo nyemuga so e tandama arajo daka amese kanyere nyefo to jume ka ni discours sanuman bain ni discours belibeli bain di ne dara la bili Mali gouvernement do ni sonja ani jamana dunga kanu ani jamana dunga dania asimi na me ke efa me ke jonfe kata jo France yere la amba nyini fe il faut être le porteur de cette demande là ere ka nyini sanga sigi komi ko galono jadunga cha la bolo koy yanti ala makorosu be dabi bi lafia Allah akbar on ni ka France molo ka jota France ko galondo Mali ko ni ko galono nan dalwaye ambalma amba fo ka wol mo don anga wati sira
a k'an bɛn waati wɛrɛ ni ne kun y'a ka discours dɔn an bɛ commentaire ka kan k'an ka waati sera k'an ka bɔ studio kɔnɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ